ti se n'a bina fana ati suda ati kori fana ati kori n'a ko bite abi chuinka ame mo wala don minu yere mo wuli bolu yere misali ka ta dugro sula kubta la jel do ko kra bani ayu do be no ni mo to barula o ka bani benita chugo do re me banala anta chugo ma fanye nanta chugo ma fanye nam anga laje ka an yere bla minen kono mi ma to alati dimankro damanteme ko do be akilla nafa batulula ati an nafa jen kono atan nafa lahra sikatol an ka wulu tuy ayo aw bamanandre ablanan ma korba hakilma ko denkundi do be ba fo alaka balo ko ke sigina dondo ba fa alaka hinna alaka ya fa o chene o koroko abmenwo ma be ban ni damna be kula laba me kula jenu tigere tabulu ye ni alaka masala te ko mi na damna ana ban sikatola jinere bi damna na o jemi ban ame ko mununa ama blanc na ka fo na ya damne ko ni donula ana ban denguni yoro la alaka balo ani ka sigina ye ko ana fo ko alaka hinala akilla kuma korowi ayo ko mati sa yakuna do fona na ya adoni kasu o chen mata kuna do ko fona doni kasu abi ahine kufo a misi fona kufo sabula ni sumuko ni ala ya minila wati akagele kusube farali hina ka bo tin ka bo sabula bi kuna ka foko natna nyanye ble wallahi o de ba kuna ko fo o de bi a de kun ko fa blandan nga ita don foni na tigi gerelu nyogona o de kama wa foko iti sa kuna don fo akado ika sukno ayo sukon na obi hina de ko fo ani timi me armadin la abo de ko fa blay sa mani de ko ni sa yimne ali to ko tifo ba fo ay nani fure ko ay nani shuye ko ali to ko tifo awo o heche armade ni de o ablay ni niti we a to kele fure de sisa lagor ni ko ay nani fure ay nani shuye mais utna ne ay nani andre shuye o tifo de lagor parce que niti koro ko amandala fa awo armade ni niti dro farkulo ni bla mina de mo kan go de do ni bla mina de farkulo ni de bi kesa we ni farkulo bi bo no la bi ko kaire no ti nam ajate na dro ni itege sara ni bora tegela atska fuike atike foi ubedi ni bora sina atsa fuike foi abitini adama de re fana ni ndi ni te adama de la akele fengure ayo mais bama ko saya be buduma bi koloduma adesra to ko ni la o chen togo ke samandi ablay parce que bi ami sunjata togo fo o tantle sunjata sara mena mo tantle de sumamuru kante togo bi fo o sara mena de amena tira magan togo bi fo sara amena alanta do voilà wa on fana ko ato na fo akbar obedi odo abi kewalo de ko fable ni mo ye kewale do bla kewale do ke jien kono nam mo bi menga kawale fo o de kama hal ni sara ko wala no mi continuer ka fo ayo o de kama mo ba fo ko sabi farkulo dun abi kulo dun ga tsaka togo dun nam o tien parce que togo bi c'est do mo no kewalo de able anti togo nyini anga togo nyini anan takase anga togo nyini na togo nyini nam o sige so buye ka to na antara domina ala kana che janya nam wa soro ni togo bi continuer ka fo tubarakallah ayo ya hadi makoy bismillah ayo biye ndenay nam kalo klitan ani kononton septembre kalo samba fla ani mugani fla nam o fasiri ba se woni ke fasiri gafo kono amna la frete folo kuma bodo ka sigo lunya fo mo yo famali ka siga sura ko dola tubarakallah le soro e faso ka fasiri ale ko di do jolo ndaka we join abla job do e mo don dokoma ko kan ko ale to ko soro de
ale fana dɔgɔtɔrɔ dɛ misiri jɛla ni waati laban in na diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn sisan k'a sɔrɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wallahi nin y'a siɲɛ filanan ye jɔyɔrɔ in na mɔgɔ hakili b'a la i bɛ ka waati la an b'o dɔn a ye jɔyɔrɔ in kɛ ni sen kɔni ta a ye cɛsiri caman kɛ a tɔgɔ bonyana bamanan ko bɛɛ ni tile bɛɛ ni tile don a b'a ka tile la o ye tiɲɛ kɔma fana ye ɲɛma de ye mɔgɔw k'o faamu siga t'o la ɲɛma bɛ sira mun yira kɔma la ko n'i ye mun mɛn bala fitinin da a mɛn balaba de la o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ hakili la ale bɛ Asimi hakililaw de b'ale la ka baara kɛ n'o ye o de kama mɔgɔw kɛlen don k'a dɔn kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka a kisi a masibaw ma Kɔdiwari kɛlɛcɛ ninnu ka lahalaw la ko a ko kɔni b'a la ka kɛ sababu ye ɲinini b'a la ka kɛ Alasani Daramani Watara fɛ walasa ka Mali tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ jamana tɔw ni diɲɛ kulu tɔw ɲɛkɔrɔ nka ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko n'a jira k'a fɔ ko o tɛna bɛn fewu ko nin ko tiɲɛ bɛ fɔ diɲɛbaa ma mɛn min bɛ tali kɛ lajɛrɛba dɔ ko o ko bɛ senna nin dɔgɔkun in kɔnɔ diɲɛ tɔnba ka jabala la n'o ye New York ye walasa ka ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o kɔfɛ o ko Mali ye jalakili sɛbɛn min don diɲɛ tɔnba ɲɛkɔrɔ Faransi kama o ko politiki tɔn ani fasodenw tɔgɔla tɔn farafinna kɔnɔ o ko caman b'a la ka Mali senkɔrɔma don a ko siratigɛ la BAD ni o ye waribonba ye farafinna kɔnɔ o ko u b'a la ka fɛɛrɛ ni dawulu dɔw tigɛ walasa musaka min bɛ bila an ka bolo kan o musaka dɔw bɛ se ka fara o kan cogo min na l'indicateur de renouveau ale ko di ko diɲɛ tɔnba ka lajɛrɛba ta ko 77 in kɛnɛ kan o ko lajɛrɛ ɲɔgɔn ye dɔ bɛ na kɛ Kɔdiwari kɛlɛcɛ 46 in lahalaw kan ka se ka ɲɛdɔn diɲɛ ɲɛmaw fɛ an b'o siratigɛ la ko fura 441 olu bɔra jatew la lisi la nka ka u nɔrɔ bila ni 2,879 ye est-ce que u ma nafama bɔ a la fɔlɔ ɲininkali b'o yɔrɔ de la est-ce que u ma nafama bɔ a la ɲininkali bon nafama a bɛ se ko ye nka furako fana bɛ yɛlɛma kuma bɛɛ i y'o faamu mais ni ko fura nafama mun da ka gɛlɛn i m'a faamu kuma bɔ parce que an m'o ta ye pour que a ka nɔgɔ bolo i ye mun bɔ n'u da ka gɛlɛn o la an sɔlila ma taa ma i y'a faamu la n'an donna gafe kɔnɔ an n'a ɲɛdɔn ka ɲɛ ɲininkali b'o de fɛ tilegan fɛ an bɛna ala k'an ɲɛ dɔn walasa mɔgɔw k'a dɔn fura minnu bɔra a la ani minnu nɔrɔ bilara a jate yɛrɛ jumɛn ye ka se ka ɲɛ dɔw fɔ mɔgɔw ye faamuli ka se ka sɔrɔ a ko la sabula nafa ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ ko faso ka baarakɛlaw sara damakɛɲɛli k'a kuma cɛlen don kosɛbɛ a ma bɛn dɔw ma ma bɛn dɔw ma olu b'a la k'u ka nisɔngoya jira ko la Kati sira la ko sanu bɔ cakɛda dɔw ko olu ka taamakolo bin kɛra u kan Kati sira la cɛ marifatigi dɔw fɛ o sera sosa dɛ u b'a di Kalabankɔrɔ kulubilenni la ko bin taara kɛ telefɔni feere bitigi dɔ fana kan yen nɔ tilegan ntɛrɛntɛrɛ yɛrɛ fana fɛ a bila dan kunnasini o fana kɛra sirakɔrɔ sankɔrɔ marifa de ka taa i b'a fɔ ni bisimila butigi saba ko bɛɛ an sera bɛɛ fɛ karaw marifa pati bagan ko sisan ala kan kisi jateminɛ u ti dɔ fara u ka u ka dɔ fara u ka cɛsiri sinon a bɔra su fɛ tile fɛ dɛrɛn san min na waati min na u profite o de fɛ ko ninnu kun sumaya na hakili la patrouille minnu kun bɛ kɛ fɔlɔ a bɛ n'a fɔ olu fanga bɛ ka jigin donc u ka wuli u ka dɔ fara a kan ni a bɛ a cogo la u ka dɔ fara a kan parce que n'i ye nin ko ninnu segin dɔ ye ka daminɛ kɔrɔ b'a jira k'a fɔ lakana sabati b'u bolo jigin n'o tɛ ko kun sumaya na waati dɔ la kosɛbɛ aw k'u jija sinon a tɛ bɛn dɛ Useni Amiyɔ Gindo ni ale ye kodɛmu ɲɛmɔgɔba ye u b'a fɔ ma Pulo Mali finitigiw k'u b'a la ka san sɔrɔ sisan kosɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ n'u ye san sɔrɔ jugu kan yɔrɔ min na u tɛ se ka mɔgɔ bila ye ko sabula jama ka dɔgɔ ne o ye ko wɛrɛ ye sisan l'indépendant ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Kɔdiwari jamana kɔni ye CEDEAO sen don u ka kɛlɛcɛ ninnu ka lahalaw ɲɛnabɔli ko siratigɛ kan ko Bamako y'a jira k'a fɔ nin ko ye sariya ko ye ale jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko de don
o ko a ye kangari fana da k'a fɔ ko CEDEAO ko maa kelen kana ɲini ka CEDEAO kɛ a sago ye k'o di ka don a sagona da fɛ min bɛ tali kɛ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ fana ko a ye jigi b'a kan k'a fɔ ko a kuma bɛna fɔ ONU la sini tarata in yɛrɛ walasa a bɛ se ka jigiya dɔ sɔrɔ a ko la cogo min na o ko sika kelen kun don Faransi finitigi 2 la k'a fɔ ko u b'a la ka kunnafoni dɔw suɲɛ ani ka walasa ka di Faransi ma u minɛna Bamako yan nɔ nka ko sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u labilara visa min fana kun kan ka d'u ma k'o fana ko gulonna fɔlɔ min bɛ tali kɛ jamana bɛ se ka segin ka kurakura cogo min na ka yɛlɛmabaw don jamana kɔnɔ a ko fɛɛrɛ n'o ye cadre stratégique ye ko kɔni sera ka sigi sen kan ka ban musaka min bɛna don a da fɛ o se fɔ wari miliyari 4 ani miliyɔn 800 kɔ de y'a bila dan les échos wele a sɛmɛntiya k'a fɔ ko sanfɛ kalansow cɛyalen don kɛnyɛrɛye taw kɛrɛnkɛrɛnnenya na nka ko caman tɛ sariya kɔnɔ ko minnu tɛ sariya kɔnɔ ko jamana marabagaw b'a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ walasa k'u datugu pewu yɛrɛ ka bɔ yen nɔ o t'u bila sariya la siɲɛ kelen o k'u bila sariya la dɔrɔn ne wele ekɔliden bɛ taa min ayiwa ni o ye ɲininkali bɛ o fana y'a kɛ cogo ɲuman dɛ ni min bɛ se ka bila sariya la o k'o bila sariya la k'o bila sariya la mun tɛ se o k'o datugu waati mun tɛ se k'o datugu sinon ekɔliden bɛ taa min kuma ka ca et puis kalandenw bɛɛ kɔnɔ o de ma ne ko voilà a jate ka minɛ ni hakili ye walasa ko bɛ se ɲɛnabɔ cogo min na o kɔfɛ sa ko Ntamanda la i b'a ye k'a fɔ Ntamanda baara kɔni bɛ kɛ o ko a bɛ kɛ hali k'a sɔrɔ don kuma bɛɛ kasaraw kɔni bɛ mɔgɔw senkɔrɔ siga t'o la ko n'a ta bɛɛ ko a faratima don dama baara bɛ kɛ dama baara ye faradi ye n'i bɛ ordinaire la dɛ k'a to la a bɛ firiyaw kan ala k'an kisi le républicain ko Kɔrɔwari jamana finitigi ninnu ka lahalaw la ko b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ Bamako ni Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Faransi finitigi 2 k'olu ko minɛna ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'u labilara colonel Ismail Wage ni ale ye cɛfɔkabɛn minisiri ye k'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko kɛlɛ ban sababu foyi tɛ kɛlɛ min gɛlɛya wulila min na k'o kuma kɛ kɔ ko n'o kuma kɛra ko kɛlɛ bɛ ban kɛlɛ ko ye kuma de kɛlɛ sɛgɛ banna ma kuma n'aw kɛlɛla min na kɛlɛ kun ye min n'o kuma ma kɛ aw ti bɛn ko kɛlɛ tɛ ban siga t'o la ale y'o fɔ o kɔfɛ ko walasa ka dɔ fara finitigiw jamakulu hakɛ kan kalanden minnu tun bɛ kalan na kɛlɛcɛw ko première vague kɔntɛnya 2021 olu kɔni ka kalanw banna a kun fɔlɔ ko olu bilara lakana sabatibaw ka bolo kan bila ala b'u lakana ne di Usena Miogindo ka hamina ko dɔw jaabi hakili la o don le malien fasoden a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali kɔni ye kangari kɛ CEDEAO ye Kɔrɔwari kɛlɛcɛ 46 in lahala la k'a fɔ ko a tɛna jɛn ni taabolo dɔw ye sabula ko jamana 2 ni ɲɔgɔn cɛ ko de don o kɔfɛ min bɛ tali kɛ minisiri so min ɲɛsinnen don sɛnɛkow ma olu ka musakako ɲɛnabɔ cakɛda ko vérificateur général ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ nafolo dɔw ma kɛ ka ɲɛ u ma tɛmɛ o tɛmɛsira fɛ k'o bɛ se fɔ wari miliyari 2 ni miliyɔn 300 ma acteur k'olu ye jolidiba kɛ o k'u ye walasa min b'a to finitigiw senkɔrɔma bɛ se ka don cogo min na o taabolo ninnu sira kan ka sɛmɛntiya sa k'a fɔ ko jateminɛw kɛlen don professeur docteur Cɛkɔrɔ Jakite fɛ k'a fɔ ko farafinna mara kɛcogo ko i b'a ye k'a fɔ ŋanamu ka ca la faso nafolo dunni ani fɔ ka taa se yuruku ni ɲakibaliya o k'o de barika ka bɔ kosɛbɛ farafinna kɔnɔ o kɔni ye tiɲɛ le 5 b'a kuncɛ ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko Medinakura ɲamantonyɔrɔ min bɛ yen o ka kɛlen don ka sigidalamaw tɔɔrɔ bi kosɛbɛ fo u ka alimami ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u tɛna se ka jɛn n'a ye fiyewu ka sigida ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye o ko yan'ale ka kɛ alimami ye k'a kɛra Medinakura ka ye fɔlɔ min bɛ tali kɛ Bɛni Barika ko ale kɔni wɔsiji sumayana a kan pari pankurujigi kɛnɛba kan sabula lakana sabatibaw y'a ɲininka ka ɲininka dalakan dɔw la i b'a ye k'a fɔ ko cakɛda min ni a bɛ wele ko énergie rurale durable ko ale kan ka datugu o cakɛda datuguli ko a jateminɛna k'a fɔ ko ŋanamu cayalen don a ko la kosɛbɛ ka kɛ ni Sphinx mɔgɔw ka ɲɛfɔliw y'a bila ye
tubarkalla so mo dana kuno fo teli kuma ma do ni ay ambada duguno mba fo ala katla hera irana fulo bugay ka wala mo goyi bi ambi tene septembre kalo atletani kononto asamba fla ani mugani fla mo fo tene tuguni septembre atleta ani kononto asamba kelen bi kononto ani woro kema kononto ni bi woro 1960 wala dia nse bamanagana de membo kema kononto ni bi woro il va le monde kera première réforme sportive du Mali kasoro hali indépendance mata fulo klesa ba nanga indépendance ta en yare mo nyema mo ba feka fu jamana ta ko anga réforme ke balontan sira la ani ke pusira la il y a eu fusion des équipes de Bamako et autres villes du Mali et création des équipes de quartier à Kourouba mo le voyer bi parce que boludo Jeanne d'Arc en espérance ñu bolo di ñoma ko fusionner le flakera stade malien de Bamako mundo le blanc de Bamako ou les trois caïmans Fournion foyer plus Africa Sport ou le kera Jolibat l'équipe de Bamako les rouges de Bamako ou Hippopotame Mali Badaya Tere Avenir Racing Club ou le kera Real de Bamako les noirs et blancs ou les scorpions Gosson Doko Bunteli Doko Gosson et enfin l'entente entre l'Aigle Noir et l'Union sportive indigène donne le club olympique de Bamako qu'on appelle le COB. Donc ça en a vraiment horreur ça tomba nane munu sigira singa olu sigi chogode ni o sigi chogode ni équipe fitinu de dumbe Bamako olu de frafra nyonga fula ka ke équipe bakelen afara nyonga du nyana de anyana parce que kata 60 là faut 80 là ballon dans c'est la golu de binyefe allez c'est zangue a coupe du Mali wo a championnat wo alors si ça fitinu bu segende o bu segende binga self keita ani yelendu bu segende ça o bu segende zanga on a tabé voilà allez ça tonne ngolo kagale parce que c'est ça yina stade segelendo championnat no yel ba ko ni binyefe stade bi fonna nan ta wati stade segelana stade segelana bon équipe fitinu do be binga yelen FC Yeskita olu ko sa ntata bolo de enfana antison de ofuna ko defu olu fele bu défendre wo défense ça binga tara finale la l'Stade kata demi finale la kado ka yele ka ta première division la nyina CSK tumbu segen voilà mais olu jigna ça yele fana équipe mumbu a première division na après club rena na on se crée nous ani yes buguni nous fana usege yes buguni ko di Mali soro ASB fana ko ngafari watu ASB tumbu fare maintenant usege lendo doni iwado muna nunu tala ka se ka faku ka se hage do ma parce que usiga ni hakilla munu yi jama fara nyonga hakilla nyana ma do le sigisinga wole kama no ngu sigili nyana parce que hakilla nyana mai ba ka fo be baraka no yi ni itise e bi boy do rabina barabi ke no hakilla nyumai na hakilla yi o ke no so we ni tonu nu kuluka gele voilà hakilla fla bala bana o tonu wori tumbu bolo ni ikara gere ni che i 5 ans dron o lu bi sangana no farawka o fala tumbala ali so bo kele voilà parce que ida so ni be ki bu dola ni setu mumbolo nu yebile kay mina o sege o bi samagana ni o bi sangana ni voilà donc o fala bala ali so bo kele tat faranga jayewa do e bita sɔrɔ ni waritigi mun bɛ joli wala waritigi mun bɛ stade la ale minnu bɛ COB la ani ASRL la kuma dɔ i bita sɔrɔ ni club gulonnen tɛ mɔgɔ kelen na a gulonnen tɛ mɔgɔ fila la ou bien de mais club misɛnnin ninnu caman bɛ yen nɔ ni président ma min o ti kɛ ou bien de i b'a ye k'a fɔ ASCO ninnu bɛ jiginna ten de parce que baara tiɲɛna ɲɛmɔgɔ bolo hali CSK jiginna CSK fana jiginna ten parce que ale fana gulonnen kun don Salif Keita la i ma ko tiɲɛ cogo ye mais ni jama farla ɲɔgɔn kan hakilila hali ni kelen dɛsɛra tɔw bɛ taa n'a ye siga t'o la hakilila o ye tɔ ninnu ka fara ɲɔgɔn kan in ja de y'o ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakililaw sinsin jama ka se ka fara ni jama farala ɲɔgɔn ko la o nafa ka bon a bila donc bi an b'a fɔ olu ye an b'u fɔ et surtout Joliba ni yɛrɛ an b'u fɔ parce que olu fila bɛ compétition africaine na Joliba tun bɛ jouer kunun a ma bɔ parce que olu kan ka mun na mana joona Real bɛ jouer sini an b'a fɔ n t'a fɔ que le maire gagne
qu'il gagne. Parce que Mali faso ko. Voilà ka voilà. A to scorpion parce que kini ke gagner. Voilà. Kaba ko tene ko ne ga saraka wara bunden na. Ibi tege yanga kuna de. Est-ce que to Allah akbar. Kambe. Ala ka do wara yira. Amin.